lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elajo Grand Julu Kabara ne y'anw sigilen arajo jɛgɛ fo ka kunnafoni bala la Elajo dugu ma jɛ ka ban a tɛ tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ donso bɛna kun tafan don bila kun wɛrɛ tɛ anw na o de ni kunnafoni di waati sera ka boli ka kumaso in magwɛn Elaji baara min tɛmɛ ka di an ma min ye kalimu tabaw ka sɔgɔbɛ olu ka ɲɛɲini olu ka wuli ka jɔ Elaji an b'o fɛsɛfɛsɛ k'o lajɛ a la kumabaw min k'o ta k'o di jamanadenw ma wa an filɛ don kɛnɛ kan dɛ baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ jibi bolo kabini 5 heures e n'ale bali dayɛlɛ o tuma min ye baara bɛ to senna furutututu fo nɛgɛ kaɲa gansan arajo jigɛ fo fisɛli YouTube ka taa bila TikTok la o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite ye o tuma k'a daminɛ sisan ka taa bila fo 13 heures ale jɔnba sen kan yaasa lajɛlikɛlaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ e ni ne o ye alamisa o alamisa k'an k'a lakale a lakale cogo cɛ ɲuman maaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔ la Elaji ko cogo di Bwajabate namu kɛlɛ binba ale tɛ kɛlɛ tɔgɔ duman fɔ o ye tiɲɛ bi ye alamusa ye o don belebele don lahɔrɔma kosɛbɛ alamusa bɛngadu o don ko karamɔgɔba ani kalandeni k'u bi segin tabaliba in kan jɛ ka fɔ tɔgɔ la a so a tɔgɔ dalen don ala ka ɲini cɔrɔmɛ caman na sɛbɛnfura min ni sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn an b'a ta k'a san k'a woloma k'a ni mɔ k'a di maaw ma jamana kɔnɔ jamana kɔ kan o an wajibiyalen don k'o kɛ karamɔgɔ bɔ o ye tiɲɛ Elajo nin y'an donkan ye an b'a dɔn k'a fɔ an labɛnnen don lamɛnnikɛlaw lamɛnnen don lamɛnniko cogo cɛ ɲuman na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ taa ka na Namu bolibagatɔ jukunasiɲɛ o n'o tɛ taa o ye tiɲɛ dɛ o tuma sɛbɛnfura fili bolo a ta an ka a kɔrɔfɔ kɛ Elajo Grand Julu misigɛnna o man'i da k'a kɛ tilenkunu sunɔgɔ ye o na tila ka wuli k'a kɛ wulajanboli ye siga t'a la ne bɛ n tigɛ don le drone a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ Elaji o de ye Basina Suntura Basina ko Elaji min ye Mali kasobon olu lakanaba ni y'u lajɛ tɔnkulu de b'u bolo olu ka tɔn Elaji ka da la k'a fɔ olu ni OSS o tuma k'u kɛn bɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko alamisa tɛmɛnen n'o de bɛnna utukalo ale tile 6 ma sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur général de l'OSS ye i b'a ye k'a fɔ o ye cakɛyɔrɔ ye maa minnu ka baara bɛn bɛ ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ko mɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye dɔrɔku jugu ye sɛbɛnnikɛla ko ɲɛmaya mun b'o bolo an bɛ don min na ko bi o de ye colonel min ye colonel Fuseni Keta colonel major Fuseni Keta Elajo min ye ale kɔni ale ye bisimilali kɛ sabu an ka jamana tan baara mbiti baara o bɛ sira ja sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni kɛmɛ k'a ka dayɛlɛ ni ka bisimilali kɛ maa jumɛn ye n'o de ye directeur général de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana ɲɛmaa ye maa min ye o ye inspecteur général Su Daw ye ale bɛna n'a ka délégation Grand Julu olu bɔr'u ka cakɛyɔrɔ la ni ka OSS ɲɛmaa k'o sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɛmaa fila kɛlen ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o tɛ kɛnɛ jini ye o kɛnɛ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jiw dili ko ka bisimilali kɛ o tuma a y'o dantigɛ dantigɛli mun bɛ yen o de ye min ye an ka jan ka baara kɛ sabu waleya dɔw bɛ ka kɛ an bɛ don min na ko bi waleyaw ɲuman tɛ aw ka baara ye min ye n'o ye OSS ye o de ye ka ɲɛnaminimafɛn k'olu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o tuma jɔyɔrɔba b'aw la min ye an kasobon gardien fana ye an kasobon kɔlɔsilikɛlaw anw fana ka baara ye min ye o de ye min ye détenu ye n'o ye kasoladenw ye min k'olu kɔlɔsi fo ka taa fɔ k'u bɔra sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ an bɛɛ bolo bɛɛ k'i ta k'a kɛcogo la nka min ye an kasoladenw kɔlɔsilibaw ye anw ka bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ o tɛ jateminɛ ɲuman ye min ye minfɛnjugu ye min ye OSS ka baara bɛn bɛn min ma o tuma ko minfɛnjugu dɔrɔku k'a bɛ ka ye kaso kɔnɔ dɛ jɔn bɛ ka taa n'a ye ɲininkali gɛlɛn min ye kasobon kɔlɔsilibaw ye olu ka ɲɛmaa de ka kuma filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dɔrɔku ye a bɛ ka ye kaso kɔnɔ tiɲɛnimafɛnw bɛ ka ye kaso kɔnɔ jɔn de bɛ ka don n'a ye ɲininkali gɛlɛn bɛ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Julu n'a dun ma k'a fɔ ko u ye hakilinaw bɔ k'o bin hakilinaw kɛra kelen ye o tuma aw ka baara n'an ka baara a bɛɛ ye kelen ye jamana ɲɛmaaw de y'an bɛɛ lajɛlen bila la ni ka baara kɛ o tuma an bɛna jɛ ka mun de kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ka jɛ ka ŋaniyaw kɛ kelen ka hakilinaw kɛ kelen ni ka baara kura bolo da ni k'a ɲɛsin kasoladenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ŋaniya kura bolodalenw lajɛ Grand Julu o bɛ tali kɛ mun kan ko ka réseau dɔ bila sen kan
minnu bɛ kunnafoni sanuma ɲini kaso bon kɔnɔ kaso bon yɛrɛ a lahila bɛ cogo di maa minnu bɛ yen maa jumɛnw don u ka kow ye cogo di k'a daminɛ dugu mana jɛ Grand Guédiolo fo ka taa fɔ ko su kora o tuma k'u ka kow taabolo ye fɛn mun ye ko ka maa dɔw bila o sɛgɛsɛgɛli baaraw la matɛmɛ ka bɔ yen Grand Guédiolo n'i y'a lajɛ min kɔni ye ko wɛrɛ bɛ yen maa minnu b'o baara kɛ ko k'olu fana former min y'o baara kɛcogo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na janko jaabi sanuma bɛ se ka sɔrɔ o fana matɛmɛ ka bɔ yen Grand Gué baara tigɛ ni minɛ tɛ min ye baarakɛminɛnw ye sɛgɛsɛgɛli minɛnw ye ni k'o ɲini k'o do baarakɛbaw ma min fɛn jugu ni fɛn jugu dogolen bɛ maa minnu bolo a bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a bugunatigɛ dɔn o fana matɛmɛ ka bɔ yen min ye téléphone portable ye k'o de bɛ kasoladen dɔw bolo o tuma ko n'i y'a mɛn ko dɔrɔku bɛ don kasoladen dɔw de dimi kɛnɛmamɔgɔw bɛ téléphone ci la ka na ni dɔrɔku ye k'a di dɔ ma o tigi bɛ don n'a ye min bɛ don n'a ye dumunidila de bɛ don n'a ye wa min ye kasobon baarakɛla de bɛ don n'a ye wa walima min ye lajɛlikɛla dɔ de bɛ don n'a ye wa n'o ye visiteur ye sɛbɛnnikɛla ko a kɔni mana tigɛ da o da ma maa dɔ de kɔni bɛ tɔgɔma ka don ni dɔrɔku ye ni ka taa di a feerelibagaw ma tɛmɛna ko Grand Guédiolo mana tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye nin ko in lajɛ min kɔni ye téléphone portable ye o tuma ko k'o to kasoden bolo i ka da la k'a fɔ ko min kɔni ye sariya kan so belebeleba don sabu ni maa min minɛna e t'i yɛrɛ bolo k'i ni téléphone man kan kaso kɔnɔ nka ko ni donna kaso kɔnɔ ko téléphone bɛ maa caman de bolo Grand Guédiolo k'a dogolen don dɛ o ka nin sɛgɛsɛgɛ a kɛ bɛ jakumabo ye o ka nin sɛgɛsɛgɛ jakumabo t'i ye ɲɛ na jakumani bɛ dingɛ tigɛ ni ka sutura k'o kɔnɔ k'a ko bɛ ɲɛnabɔ Grand Guédiolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o baara ye i ka da la k'a fɔ min kɔni ye téléphone portable o tuma ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɔrɔ den fɛn fɛn bɛ yen Grand Guédiolo i ka girin man girin ni téléphone de b'i bolo dogodogonin kɔnɔ ko ka téléphone minɛ a bɛɛ la a ka minɛ u y'o fana laɲini kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lajɛ kɛra kalo tile 6 min ye tile 2 o kɔfɛ n'o ye sibiridon kalo tile 8 i b'a ye k'a fɔ nin baara in ye k'u y'a daminɛ dɛ k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka munumunu kɛ ni ka taa Keɲeroba kasobon kɔnɔ Grand Guédiolo baara daminɛna ni yen ye kilomètre 73 o ni Bamakɔ cɛ sɛbɛnnikɛla ko u donnen Keɲeroba kasobon kɔnɔ o tuma k'u y'a kɛ fiɲɛtɔ bere k'a mɔmɔ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔra ni min ye dɔrɔku ɲɛnaminimafɛn Grand Guédiolo k'u y'o sama ka bɔ caman bolo dɛ téléphone portable k'u y'o sama ka bɔ caman bolo min ye maa minnu tun bɛ ka appel kɛ dogodogo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo min ye nin baara kura mun daminɛlen filɛ yaasa ka nɔbɔ a dɔn se ka ngolofa o tuma min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u kan ka ba de don nin na ko nin ye ko kura mun daminɛlen Grand Guédiolo ko nin man ka bila ten koyi nin kan ka mɔnɔbɔ de janko min ye Mali kasobon bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ se ka kɛ ɲɛnaminimafɛn Grand Guédiolo ko n'o yera kasobon kɔnɔ a bɛ komi ko ji ye ji filen sara maa min kan ka ji min o tigi tɛ kamana gan wa a bɛ kɔnɔnafili dɛ o ye kɔnɔnafili ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔrɔgu kana ye tiɲɛnimafɛn kana ye maramafɛnjugu kana ye kasoden donna cogo min na a bololankolon fo ka taa se don min na k'a kana hɔrɔnya la o tuma k'o baara de kan ka kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le doronin kɔnɔ o tuma min ye Basina et Suntara ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa namu i bi maa min ka samara singa taama yɔrɔ la i kana bila o ɲɛ o ye tiɲɛ Nouvelle Horizon a kumana maa min ye sɛbɛnni kɛ Mahamani Ture Manju o ko ala la an ka nin jara kɛ Adama Jara n'u ko a ma bɛn le cerveau kɔndɛleni san 5 kaso san 1 fiɲɛ bɔda ala a ka kiiri jaabi a kɛra o ye Adama Jara bɛn le cerveau ko k'a bɔ Keɲeroba bibi na ko Kulukɔrɔ yanfa k'a bɛ yen kɔndɛleni tile damadɔ ya kuma b'a la chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako fɛ Adama Jara n'u ko a ma bɛn le cerveau u y'a bila jumado kalo tile 7 cɔcɔ kalo san 2026 ka taa kaso la kaso bon min n'u k'a ma ko Kulukɔrɔ kunnafoni u y'a sɔrɔ a masurunyamɔgɔw bolo ani jɛrɛ jɛkulu min b'a bolo n'u ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart o la sa ko caman kɔni ye kunnafoni sɔrɔ o de fɛ bɛn le cerveau ala la k'a ye kaso caman kɛ yani nin don cɛ u y'a lasago min na a minɛ ka se bi ma a ka fɔ ka perepere latigɛ koyi Adama Jara n'u ko a ma ko bɛn le cerveau ala la ka u y'a nɔ minɛ san 5 kaso san 1 fiɲɛ bɔda o kunnafoni kɔni o de kɛra a ka kiiri a jaabi ye ya kuma bɛ a la ko a ma sɔrɔ dɔ la koyi ko babali ani nenini injure tɛ neni ko a sɔrɔla o de fɛ ala la ko a dun ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la an ka
subahana mansin minnu n'o bi diɲɛ kɔnɔ sisan kɔrɔfɔ taara o kɛ jaabi ala la k'u y'a bɔ k'a bin ntɛnɛndon cɔcɔkalo tile 3 san 2026 tile 4 yanni a bilali cɛ ka taa kasobonba la min ye kulukɔrɔ kasobo ye buwa ala la kasobon caman k'a y'olu kɛ yakuma bɛ a la communiqué o bɛɛ lajɛlen bɔra a ka maa ninnu de nɔfɛ yakuma b'a la ko maa min ni a filɛ n'an k'a ma ko maa minɛlen o tɛ détenu ye sa wa ayiwa a ka jɛrɛjɛkulu n'o ye mouvement yɛrɛwolo debout sur l'empire ye olu de kɔni bɛ ka nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ yakuma b'a la seere ko la sa Adama Jara Ben le cerveau tiɲɛ yɛrɛ la ka a bilala a tun bɛ kasobon na kɛɲɔrɔba a tilala ka bɔ yen ka na jɔ i la kunnafoni tilala k'a fɔ kunnafoni n'a bɛ sɔn k'a ka maaw da ala la an ka kasoba min bɛ Bamakɔ a taara yen ka tila ka bɔ yen bi na Kulukɔrɔ a lasagonen bɛ ya faamuya bɛ a la o ye kaso joli ye o tɛ 4 ye naani Bamakɔ Joyila Keyoroba Kulukɔrɔ naani a fila dɛ nin bɛ ka lafalen o kasobo olu ni ɲɔgɔn cɛ nga i bɛna ka na ye ala la Ben le cerveau yɛrɛ maa do maa min ni jamalamɔgɔ don sabu a dɔnna jamadalajɛw de kɛnɛ kan a n'a ka kuma gɛlɛn fɔ ya faamuya bɛ a la o de bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa i bɛna ka na ye a n'a ka tɔndenw ala la bɛɛ kɔni y'a dɔn o la n'o ye yɛrɛwolo debu ye o ye a ka jɛrɛjɛkulu ye olu kɔni y'a yira ya kuma b'a la Ben le cerveau tiɲɛ yɛrɛ la cɛ gwɛlɛn don cɛ gwɛlɛn min don jamadalajɛ o karamɔgɔ ya o b'a bolo kuma gwɛlɛn fɔli o karamɔgɔ o bɛ a bolo o kuma a ka nin kiiri o dossier ya kuma b'a la bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a jateminɛ na chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako o de fɛ o la u ye doni min d'a kun sa san 5 san 1 fiɲɛ bɔ da o d'a kun ya kuma b'a la a kɛn bɛ k'o doni ta bi k'i sigi n'o ye ya kuma bɛ a la n'i y'a ko ta ka den ɲɛkɔrɔ sa Ben le cerveau bibi na kɔni ni kɔni b'a ɲini ko n'i bɛ taa foli bila a la Kulukɔrɔ don a ka tɔndenw yɛrɛ ko yen tali ka nɔgɔ ka tɛmɛ Kɛɲɔrɔba ani Joyila kosɛbɛ kɔrɔfɔ an y'a bɔ nouvelle zone kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛn don Grankɛ ne bɛ n tigɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Baɲa Mayiga a na kɛ n'ale ye kalanden ye sɛbɛnnikɛla a ye min sɛbɛn nin tɛ kalanden sɛbɛnni ye nin ye karamɔgɔ sɛbɛnni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali kiiri ale ni an ka sariya min ye an ka sariya bɛ se ka don ba la i b'a ye k'a fɔ Mamudu Kasoge sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in b'ale de kan o tuma sɛbɛn b'a bolo a bɛ k'a di Mali jamanakuntigi ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko min ye nin sɛbɛn min filɛ Grankɛ ko nin bɛ tali kɛ mun kan o de ye rapport final ye n'o ye forum national de la justice ye min ko ye Mali ale kiiri ko lajɛba dɔ de kɛra danna taara ka da maaw kan min ye ministre ale de kun y'u ɲɛnaminɛ ye Grankɛ ni ka sigi ka fɔ ni jateminɛ kɛ Mali kiiri yaasa bisi pasaw ka bɔ yen maaw ka nimisi wasa sɔrɔ min ye kɛrɛfɛ kumaw ka dabila Grankɛ jango baara ka kɛ ko ka sɛbɛn dilan sɛbɛn min b'a to jamana kiiri a ɲɛnɛmali baaraw bɛ nɔgɔya k'a sɔrɔ min ye gasi ma kɛ Grankɛ k'a sɔrɔ fili ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye o forum min kɛra i b'a ye k'a fɔ baaraw de banna ka ban pentenkelew min k'o kɛ sɛbɛn ye min ye ministre ale fana jigi tun bɛ maa minnu kan Grankɛ n'a ye danna ta ka da u kan k'u ka nin baara in kɛ an ka jamana tɔgɔ la Grankɛ u y'o baara de kɛ ka baara kuncɛ ni k'a ta ka di ministre ma ministre fana n'a taara ka d'ale ma maa de b'ale sanfɛ maa min y'a ta k'a fɔ ale min ye jamanakuntigi ye ale fana b'a ta k'a di o de kumakan bugunatigɛ jaabiya sɛbɛnnikɛla ko Grankɛ min ye ministre ye n'o ye ministre de la justice ye Mamudu Kasoge a kelen ko ka sɛbɛn k'a ta ka di jamanakuntigi ma a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi danaya kun taara ka dan kan k'an bila baara min jɔyɔrɔ min na an tilala la jamana tɔgɔ la o tuma min ye sɛbɛn filɛ nin ye wa a kɔnɔ kumaw de filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sɛbɛn in a kɔnɔ kumaw lajɛ Grankɛ ko baara in bila ko tɛ baara tɛ ko tuma baara in o tuma k'u ye dɔdɔlimaliw kɛ ka dala sumunsumuniw kɛ ka baara kunfɔlɔw kɛ k'a daminɛ Kayi Mopti Grankɛ min ye lajɛbaw kɛra n'o ye forum national d'octobre 2025 o min baara sigira sen kan ka t'o bila o jaabiw la sɛbɛnnikɛla ko maa min tun b'o kɛnɛ kan o ye 500 participants n'o ye maa 500 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o participants ka hakilinaw lajɛ olu bɛnna min kan n'o ye recommandation ye Grankɛ proposition de recommandation o ye recommandation laɲini 413 ye
o kuma k'a ka d'olu ye ko jamana ka kɔfilɛ ko la min y'o laɲini 413 ye Garanke min ye jamana yɛrɛ y'i sigi k'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ min ye 218 ye u y'o ta k'o ɲɛmɔtɔmɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ jateminɛ kɛra k'a yira k'a fɔ ninnu de bɛna kɛ sababa ni hadada ye ni k'a ɲɛsin Mali kiritigɛyɔrɔw ma ni k'a ɲɛsin Mali ale sariyasu ma Garanke ko sabu ko n'i ye kow taabolo lajɛ kumakan caman b'a kɔnɔ dɛ kiritigɛla ale yɛrɛ kan ka a ka baara kɛ cogo de ye kiritigɛla mun ni mun de kan ka k'ale kɛrɛfɛ a dɛmɛbaa kan ka kɛ jɔn ye min ye kiritigɛsow ye o kan ka caya an ka jamana in kɔnɔ min ye région kura minnu kɛra Garanke ko kiritigɛso o ntanya bɛ yɔrɔ caman na wa ko jamana de kan k'o jɔ jamana ko min ye jamana kan ka jɔ ka minɛnw k'a kɔnɔ ni ka tila ka kiritigɛlaw bila ye k'u ka baara kɛ jamanadenw tɔgɔ la jamana ko a ko an bɛ don min na ko bi yan'o baaraw bɛ kun cɛ min ye audience caman bɛ yen marabolo kura dɔw la n'o ye région kuraw ye Garanke ko min ye audiencew ye ko hali a ti dɔn k'a bɛna kɛ yɔrɔ min na a ti dɔn k'a la bɛna kɛ yɔrɔ min na Jamana ko o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ye min ye kiri ale kuntala la Jamana ko min ye Mamadu Kasoke ye k'a yira k'a fɔ kiritigɛsow bɛ se ka caya minɛnw bɛ se ka caya kiritigɛlaw bɛ se ka taa Garanke kalanw bɛ se ka k'u kun ni ka tila k'an ka jamana nisɔndiya wasa kɔnɔ min kɔni laɲini belebele kelen don n'o ye sefawari miliyari 2,000 min ye miliyari 100 ale ni 71 ani miliyɔn 800 ani ɲari janko nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲa wa Garanke min ye nin miliyari 200 ale ni 71 ye o kuma san kelen ko tɛ ko ye min ye san 5 ko don n'o ye quinquennat kɔnɔna ye janko lafiya bɛ se ka na cogo min na k'a daminɛ san 2026 Garanke ka taa bila san min ye 2035 ye 2026 a 2035 fo ma de ko sahu o tiɲɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Garanke n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina caman bɛ yen min kɔni ye kiri ko ye maa caman ko kiri taabolo ka ɲi wa maa caman fana bɛ dusukunni furugufurugu la o tuma ko kiri taabolo ko nkɔri b'a la nkɔri bɛ se ka bɔ yen k'a kɛ nisɔndiya ye nkɔriw bɛ se ka bɔ yen k'a kɛ wasa ye Garanke min ye adamaden ye ko jimifɛn bɛɛ bɛ fili dafalenya o ye Ala ta ye adamaden a mana kɛ cogo cogo k'i bɛ fili o tiɲɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko fili o tuma o tɛ baasi ye nka ni fililan tɛ kɔfilɛ k'o fana ko wɛrɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye nafolo ye k'a ɲini jamana bɛna bila jamana min ye kiritigɛlaw ka bolo kan min ye baaraw ka se ka kɛ Garanke ka se ka na ni wasa ye ka na ni karama ye ka na ni nisɔndiya ye Mali kɔnɔna la Mamadu Kasoke a ye layidu ta jamanadenw ye ko ni Ala sɔnna ma jamanadenw bɛna wasa sɔrɔ ko hali waati jan tɛ jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Baɲa Mayiga kalanden ale ka sɛbɛnni don Garanke Julu Kamara maa ti ka sɛkili dogo tu kɔnɔ ni ka tila ka gɔngɔrɔ fili ka don tu kelen na bala cogo bɛ di Bajabate namu mɛntɛgɛ don a don namu i tɛ se ka sɛnɛkɛforo di sɛnɛkɛla ma k'i t'a baarakɛminɛn di o ye tiɲɛ dɛ kiritigɛlaw ye min fɔ u bɛ a so jɔ ka kiritigɛlaw bila yen k'a minɛnw fana k'a kɔnɔ o tuma an b'a dɔn Mali ye jamana min ye jamanaba don jamana nafama fana don an b'a dɔn fana u ye nin min fɔ o m'u dafa mugujalan na ten n'i dafa mugujalan na a ɲiginji i b'o ɲini karamɔgɔ Buwa ni maa ba ani ba sinamuso n'u bɛ siɲɛ t'a la i sago kɔni i ba ka ba sinamuso bi a bɛɛ y'i ba ye dɛ karamɔgɔ Buwa wa kuma dɔ la banicinin Mali kɔnɔ yan ko b'o de bolo kosɛbɛ i kunkanko kuma a bɛɛ b'o de bolo wa fana ta tun bɛ ten koyi duba caman bɛ yen e ŋɔni ta tun bɛ ten banicinin de b'a occupé la i ka ko finman n'a jɛman nka n'olu karila ɲɔgɔn na i da ye kumaba fɔ dɛ karamɔgɔ Buwa ne yɛrɛ banicinin ne tun bɛ si o de fɛ yen o ye tiɲɛ dɛ n'a bɛ bɔ sugu la u b'a fɔ sogo ma ko biɲɛ kalamani a bɛ na biɲɛ kalamani kuru naani ka buru d'a kan k'i to i ka balontan ye tigɛ nɔgɔlen i tun bɛ se k'o minɛ f'i bɛ tila k'i tigɛ jɔsi baara banna k'o bɛ nemu Ala denw tɛmɛna dɛ o waati nɔgɔ n'i y'o don i kɔnɔ o b'i kɛnɛya bi nɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i sen tun mana tigɛ ka bɔgɔ ta ka k'a la o bɔgɔ in de tun ye antibiyotiki ye o de tun bɛ joli nɔgɔya nka n'i ye bi bɔgɔ k'i sen na i sen a bɛ tigɛ o tuma Buwa namu nouvelle horizon mun bɛ yen ko maa minnu tun minɛna Kati cɔcɔ kalo tile 3 tɛmɛnen an ka force de sécuritéw fɛ maa 30 ani maa 5 ko Mauritanienkaw don ɛ ko nin ko k'u taara u ka so tabarikala u taara o ɲana u n'an ka faamaw u ye sigi ka fɔ tile 10 bɔɲɔngo an hakili u y'o de kɛ kuma bɛ fɔ kuma bɛ bila a bɛ fɔ a bɛ bila a laban bɛɛ b'a dɔn ko Mali yafa dugu don Mali to n yɛrɛ ma dugu don kosɛbɛ an tɛ gɛlɛya dɔn walayi
o de la i bɛna ye ko tile 10 bɔɲɔngo sa ala la wulikajɔ camanba de o kɔnɔ u y'o de bolo da jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu n'olu kun minɛna cɔcɔkalo tile 3 tɛmɛnen kati mabili kɔnɔ n'u ko a ma ko sotarama maa 35 bɔɲɔngo ko Moritanikaw don sigana kɔni kɛr'u la k'u salo k'u don bɛrɛ la maa minnu kun don yakuma b'a la kunun ko kɔni bɛnkɛlen ko la o kun ye araba ye kalo tile 12 cɔcɔ kalo san 2026 u sera Moritani wa kɔnɔba sogonda de y'u ta ka t'u suuru Moritani dugukolo kan ne maa ninnu ala la k'u bɔra kɔnɔwari yanfan de fɛ yakuma b'a la ka na anw fɛ yan u tun b'a fɛ k'u ka dugu de yɔrɔ ɲini sa a ko gɛlɛyar'u bolo anw fana ka kana maaw anw sigilen don dugu lakanali de la i t'i dogo ka tɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen de bɛ lajɛ k'a bɛɛ larawe ni mugu jugu t'i bolo kɛlɛkɛminɛn t'i bolo tiɲɛlikɛfɛn t'i bolo donc o hukumu na ninnu salola yakuma b'a la maa 35 Buwa Jabatɛ an ka maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a kɔni dɔnna ko Moritanikaw de don yakuma b'a la u maa ninnu ala la ko n'i y'a ye k'u bila la bɛnkan bɛnbɛnbɛn ani cɛkan cɛbɛn o de kɛra yakuma b'a la ka se k'u bila an fana ka maaw y'a fɔ ayiwa u ma fɛn ye u nɔ la u bɛ se k'u dɛrɛ ni fɛn mun ye yakuma b'a la o de la sa kunun ko n'o kun ye araba ye cɔcɔkalo tile 12 san 2026 délégation dɔ bɔra Moritani ka na yakuma b'a la ka na an fɛ Bamakɔ yan o la sa u selen yan ayiwa olu nakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu tun bɛ bolo la u ka se ka u salo k'u minɛ bɛnkan dun kun kɛra u ka d'u ma u ka taa n'u ye ayiwa Moritani u taara aéroport la yakuma b'a la k'u don aéroport avion kɔnɔ u sera Moritani olu ka aéroport u b'a fɔ a ma ko Nema o y'u ka aéroport ye ko dɔwɛrɛ tɛ maa 35 minnu kun minɛlen don ni Moritanikaw don olu de nana ka na di Moritanikaw ma u ser'u ka so Buwa k'a yira k'u bila la ko bolo bɔr'u kan na u ta y'u yɛrɛ ye u bɛ se ka fɛn kɛ u ka dugu la ye min bɛ bɛn u yɛrɛ ma yakuma b'a la nka ko y'a sɔrɔ maa 18 ko bolo kun bɔra olu fana la yakuma bɛ a la o kɛra juma cɔcɔkalo tile 7 tɛmɛnen o la sa maa 17 olu tun bɛ yakuma b'a la cɔcɔkalo tile 10 ntɛnɛn o bɛn n'o ma ala la olu bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan ka fiɲɛbɔ da k'o sɔrɔ u ka chargé d'affaires min bɛ ambassade la Moritani Bamakɔ yan olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u lasago u lasagonen fana tun bɛ yɔrɔ ɲuman na ka dumuniw d'u ma yakuma b'a la u ka koli yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yakuma b'a la Buwa service de sécurité o kɔni y'a ka baara kɛ k'an ka min kɛ u y'o kɛ nka maa ninnu kɔni u kana bilala u taar'u ka so maa 35 a bɛɛ lajɛlen an bɛ yɔrɔnin minɛ komi bi u b'u ka dugu la Moritani nka dɔwɛrɛ t'o ye koyi kunun ntɛnɛn don cɔcɔkalo tile 10 baaraw bɛɛ lajɛlen de kɛra yakuma b'a la ni maa ninnu u bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogoya min na u ka t'u ka dugu la aéroport la Buwa k'u sɛbɛkɔrɔ kunbɛ la dɛ u somɔgɔw u teriw u dɔnbagaw u bɛ ɲɔgɔn sumusumu karisa nana o de la ala la sɛbɛnfura bɔra sa a bɔra nouvelle région kɔnɔ Denba Kɔnte a ka sɛbɛn don Grande hali bi bɛ ko min na ma ban ne bɛ n tigɛ don la sirɛn nɔ maa min sɛbɛnni kɛ o de ye DK ye DK ko Grande ko dɔ bɛ ka k'an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kojugu tɛ bɔ dugu la gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fɛnw la man di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔ fɛn min na ni ka gira nɔfɛ o de ye wari nafolo buruden wari o ye tiɲɛ dɛ manamaw b'a ko wari Keyitaka ninnu minnu bɛ Keyita kasɔngɔw bɛ mun fɔ olu b'a fɔ a ma cogo di kaliso sigɛ an bɛɛ ko wari n'a b'i kun i ka ɲi kosɛbɛ n'a t'i kun i man ɲi barabu population de Fɛrɛkɛ Ɲamibugu u ka catiri hakili b'a la wari catiri u ye koba kɛ dɛ kosɛbɛ maa min ye catiri in kɛ il est visionnaire kosɛbɛ Garange ni wari b'i kun i ka ɲi wa ni wari t'i kun i man ɲi dɛ i tɛ jate a bɛɛ de b'o kɔnɔ fila dɔrɔn de don
Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wariko kuma de bɛ yan bi dɛ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye les dessous du tableau dans certaines perceptions sɛbɛnnikɛla ko o bɛ tali kɛ mun kan a ko min ye wariko baara mun bɛ yen jamana ka cakɛyɔrɔ caman bɛ yen Garange b'a ye k'a fɔ marché kɛra min ye fournisseur ɲinina ni ka tila ka marché d'u ma janko collectivité la n'o ye mairie ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o wari baarakɛlaw lajɛ maa minnu sigilen bɛ i b'a ye k'a fɔ dépensekɛla bɛ yen ka taa bila min ye recettes be sɛbɛnnikɛla ko min ye recettes ale de bɛ wariw minɛ k'a kimeru ni k'a ladon min kɔni ye mairie kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dépensekɛla ale t'a ye ka se ka dépenses kɛ ka wari labɔ ni ka tila k'a justifier k'a yira k'a fɔ nin de kɛra nin de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ fournisseur dɔ bɛ yen olu kɛlen ko k'u ka baaraw kɛ bɛnbɛnbɛn kɔnɔ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ Garange min ye sigidala mairie mago bɛ fɛn mun na ni kana n'o ye walima jamana cakɛyɔrɔ dɔw mago bɛ fɛn mun na ni k'o baara kɛ ka taa ɲini dajugu ni daɲuman ni kana n'a ye sabu tigɛnɔbila kɛra ka ban a tɔ tora min y'u ka mandat ye ka kɛ ka d'u ma u ka t'u ka nafolo ta min y'o baara kɛba dɔw bɛ yen o comptable wari baarakɛlaw a ko fiɲɛ bɛ yen dɛ nka bɛɛ tɛ dɛ a bɛɛ tɛ fiɲɛ bɛ yen ko mana kɛ cogo cogo Garange maa dɔw bɛ yen u ye serment kalikan min kɛ walahi u bɛ don dingɛ kɔnɔ abada u tɛ sira jɛngɛ u b'a dɔn k'a fɔ n'i ye sira jɛngɛ kɔlɔlɔ mun b'a la masiba mun b'a la k'a ɲɛsin yɛrɛ ma k'a ɲɛsin ka denbaya ma walahi u bɛ ala lajɛ u ye kalikan min kɛ don dɔ de la ka kuma fɔ Garange maa caman bɛ dingɛ jugu dɔ kɔnɔ u ye kalikan min kɛ k'u jɔ jama ɲɛkɔrɔ baara daminɛtɔ la ko je jure u y'a fɔ ten i ye koba kɛ dɛ u y'a fɔ ten i ye koba kɛ u b'a fɔ ten e ko k'e y'i kale ala la e bɛ n'i bolo don baara min na k'a kɛ seko ni dɛmɛyira k'a kɛ jamana y'i bila min na i tɛ sira jɛngɛ i tɛ sira fara Garange jamana kɛ bɛ ka musaka min labila i ye n'o ye sara ye k'e de bolo jan bɛ k'o de k'i ka musaka ye i tɛ dɔwɛrɛ ta Garange maa min b'o kɔnɔ bi a tɛ ban dɛ ko mana kɛ cogo cogo a tɛ ban laadiriw bɛ yen muɲunew bɛ yen sabalilenw bɛ yen maa sɛbɛw bɛ yen maa ɲumanw bɛ yen nka k'a dɔn k'a to yen olu bɛ yen o bɛ yen Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye a maa dɔw ka kuma ye a ko i ka dossier filɛ nin ye ji tɛ d'a ma koyi a bɛ ne ka tiriwari kɔnɔ n'a y'i ja na pot de vin di n'o ye tabali jukɔrɔfɛn ye n'a y'i ja a to yen o tuma ne k'a bɔ yan ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la jan ko i ka wari bɛ se ka d'i ma o tuma o bɛ ne de bolo i bolo bɛ ne de da daji i bolo bɛ n da karisa i bolo bɛ n da o tuma yaasa k'i bolo bɔ n da o tuma i kan ka min kɛ i bolo sɛbɛnnikɛla ko maa caman bɛ yen n'o ye nafolo baarakɛlaw ye k'olu ka banaya k'a bɛɛ de nacogo filɛ nin ye nka bɛɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange min y'o baara cɛjugu mun b'an ka jamana kɔnɔ min kɔni lasirani ye ale ka sɔgɔbɛ a kɛmɛ k'o fɔ bi ko min kɔni ye an ka sɔrɔ ni nafolo minisiri n'o ye Alfuseni Sano ye a k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ka baara ye wariko baara ye Garange k'a caman bɛ ka sira fara dɛ ni ka maaw sɛgɛn dibi la ka maaw sɛgɛn minisiri tɛ min dɔn wa jamana kuntigi yɛrɛ tɛ min dɔn Garange ko kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ne ni kuma ma fɔ abada nin ko tɛ dabila sɛbɛnnikɛla ko nka dɔ fɔra ɲa ye dɔ fana ka fɔ ɲa cɛlakaw ye ɲaɲare dɔ bɛ Bangɔni na ko ni ma to ka sɛ suɲɛ dɛ e tɛ ban sɛ suɲɛ na kosɛbɛ Garange sɛ suɲɛ hakɛ b'i fɛ dɛ ko ne yafa ɲini u fɛ o t'a ban o t'a ban n'o tɛ n'i kɔni fɔra ko ka sɛ bɔ k'a ton a tɛ kun n'i y'a dan ne ma yaasa ka ban san kelen tile 300 ni tile 66 i b'o bɛɛ kɛ su ne tɛ dumuni kɛ a ka ɲi an ka nin tɛ ta yafa bɛ to quoi u yafara ka ban Garange sɛbɛnnikɛla ko min bɛ fɔ ɲa cɛlakaw ye o de ye maa minnu fana ye baara ɲumankɛlaw ye olu mago tɛ pot de vin na olu mago tɛ yurugu la Garange ko laadiri minnu bɛ yen Garange k'i bɛ se k'u tɔgɔ fɔ o tuma i bɛ maa fila dɔn la n'a sɔrɔ i bɛ maa fila dɔn la o laadiriw fila fɔ ye laadiriw baarakɛla tilennen o wari baarakɛlaw la minnu bolo bɛ wari sara yɔrɔw la mandat kɛyɔrɔw la i bɛ maa fila tɔgɔ dɔn n tɛ se n t'u tɔgɔ fɔ nka n'i y'u tɔgɔ fɔ u b'a fɔ ko y'a ye sa wa n'o tɛ n bɛ min dɔn a bɛ se fo mantan ma a ko filɛ dɛ mun tɛ tabali jukɔrɔfɛn minɛ a filɛ dɛ mun t'a fɔ i bolo bɛ n da n'i ma a fɛn da a filɛ nin ye dɛ mun b'a fɔ ko i bolo bɛ ngolo bolo ayi e y'a filɛ dɛ maa tan bɔɲɔgɔn b'a dɔn a sike Garange k'u ka k'u yɛrɛ ye u ka n'u ɲɛ jɔ wari minɛnaw la u ka n'u ɲɛ jɔ u ka miliyɔn na u ka miliyari la Garange julu adamaden yɛrɛ de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka jamana marabaaw ye ko
kokajɛ de kan ka ɲɛso fana mɔ dɛ o tuma ko fana ye bana jugumaba de ye nɔgɔba de ye Mali administration kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ DK ale ka sɛbɛnni don bɔli don karamɔgɔ Buwa naamu a man teliya soir de Bamako wulada la kunnafoni Buwa Jabatɛ ko bakɔrɔni min ni bɔgɔlijuru sara o golo de bɛ kɛ ka jɛmɛ baara tu ni jɛmɛ fɔra juru bi sara o ye tiɲɛ o la an bɛna kuma soir de Bamako u ka bi sɛbɛnni kɔnɔ u ye mun fɔ ayiwa sɛbɛnnikɛla i ka laya don Laya Jara Koloba Kari o la a yɛrɛ ko k'a y'a kunnafoni sɔrɔ ko Maliki Gaye o bɛ ɲɔgɔrɔ an ka Mbuye Sherifu Mbuye Hayidara ko a ye dɛmɛ ni dɛmɛ don Ala la a ka dugulamɔgɔw ma n'o ye ɲɔgɔrɔnkaw ye 14 000 o tɛ 14 o tɔni da dumuni na k'a ye o bila a ka magasin kɔnɔ wa sɔngɔ damatɛmɛ a y'a bila o la Buwa Jabatɛ ko gɛlɛya baloko sɔrɔli ɲɔgɔrɔn dugukolo kan k'a kun gɛlɛyalen don Mbuye Sherifu Sarafa o t'a fɔ ten ale de y'i sigi k'i miiri ko a ka dugulamɔgɔw ka d'a ye Mali ka d'a ye malidenw ka d'a ye ale bɛ se ka min kɛ ale bɛ dɔ kɛ ka bɔ u ka degun na ɲɔrɔ du Sahel alala ngara de dara ye ya kuma b'a la Bamanju fɛ kɔni o ngara da o kɛra sababu ye malo k'a saki k'a sɔngɔ dayɛlɛ u tun b'a feere 16 000 tɛ 3,200 ye wa u tun b'a feere o la a nana 24 000 la o ye 4,800 Ala ni gɛlɛya Ala ni ngara da kojugu Bamanju fɛ maaw kan Mbuye a n'a ka denbaya Sherifu Sheikh Mbuye Hayidara a ye wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ a bolo ɲɛfɔlɔ 14 000 tonnes a y'o di da dumuni na yakuma bɛ la ka se k'o sɔngɔ k'a nɔgɔya a ka saki a tun b'a k'a di 18 000 la Ala la o tɛ 3,600 ale y'a bila o la tiɲɛ yɛrɛ la o fana o sɔngɔ o fisayara dugudenw ma yakuma b'a la ko k'a yira ko a fasoden ɲuman o ka d'ale ye dɛmɛ ni dɛmɛ k'ale ka baara de y'o yakuma b'a la nin ko in Ala la k'a gɛlɛyara sɔngɔ dayɛlɛli malo 50 kilos k'o dayɛlɛ yɔrɔnin kelen k'a bɔ 16 000 la ka taa 24 la Mbuye ale nana bila 18 la a y'a se kɛ dɛmɛ ni dɛmɛ o tɛ tɛmɛ nin kan yakuma b'a la o de la a ka siɲɛ fɔlɔ la n y'a fɛ cogo min na 1400 tonnes da dumuni 14 000 disons 1400 don dɛ 1400 ayiwa 1400 tonnes 14 000 donc a ye da dumuni a nana o bila feere o kun fɔlɔ la o saki malo ko caman y'an san dɛ o bɛ kɛ a yɛrɛ ko nin tɛ dɔwɛrɛ ko ye k'ale y'a kɛ dugudenw bɛ se ka lafiya u bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ u bɛ se ka kasabi dɔ mara u bolo cogo min na a bɛɛ ka nata don da dumuni na yakuma b'a la k'ale ka nin dɛmɛ ni dɛmɛ ani fasoden ɲumanya ka ɲɛsin ɲɔrɔkaw la ko diyagoya de don a wajibiyalen don ale k'a kɛ yakuma b'a la ɲɔrɔ dugukolo kan kɔrɔfɔ an y'a bɔ soir de Bamako de kɔnɔ maa min ka sɛbɛnni don Laya Jara Garange ji feereli o nafolo sɔrɔli ta baraji sɔrɔ bali sabu ye nin dɔ de la hinɛ min ye cɛkɔrɔba a filɛ nin ye ka min kɛ bɛɛ b'a dɔn ni diinɛ baara ye Garange Ala de bɛ ni baraji dɔn sabu min ye gɛlɛya mun bɛ bi o dogolen tɛ maa la nka min ye cɛkɔrɔba ye hali bi Zanvier kɔnɔ o tuma ko ani a ka kalandenw o tuma k'u ka kuranɛ ta u ka kɔlɔsi ta min ye u ka wurudi kɛ sabu wurudi b'u bolo min b'a to jamana in bɛ se ka sumali bi min ye jamana in a maaba bɛɛ ye u ka wurudi kɛ u ka kuranɛ ta u ka duwawu kɛ Garange jamana in bɛ se ka suma min ye diinɛ baarakɛlaw ye o tuma jamanadenw sigilen bɛ k'u lajɛ dɛ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na an ka bɔ nin gɛlɛya jugu in kɔnɔ Mali ka diya dama dama wa a bɛ kɛ dɛ Garange kunnafoni tɔ bɛɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ Kɔmɔsoroku kan ja an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ ka na an kun taara an kan sɛgɛnnafiɲɛ bɔ a sɛgɛnnafiɲɛ a sɛbɛkɔrɔ bɔ la kan a diyalen don an nisɔndiyalen sɛbɛnfuraw an k'u ta tuguni e k'i ta Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Mamani Ture Mamani ko Garange Julo an ka taa Daka Gunga n'o ye Segu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Segu ye dugukɔrɔba ye dugu belebeleba wa dugu dumanba sɛbɛnnikɛla ko Garange min ye kunu an kɔrɔ n'o bɛnna araba ma u t'u kalo tile 12 sɛbɛnnikɛla ko
ko min ye gouverneur kɔnɔ n'o ye Segu ale ɲɛma ale sigiyɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ka lajɛ soba sɛbɛnnikɛla ko lajɛ belebele tun bɛ yen lajɛ min a bonya n'a karama a nunjuru tun bɛ maa min bolo de ye Ibrahima Ongoyiba ale de ye directeur de cabinet du gouverneur de Segu sɛbɛnnikɛla ko lajɛ in ye maa minnu tun welelen bɛ a ko maa 60 jate olu de tun welelen bɛ ni lajɛba la ni o ye ladalamaw ye diinɛlamaw maa minnu ye Segu service baarakɛlaw ye n'o ye jamana ka baarakɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko maa 60 min welela ka ni lajɛ in kɛ n'o de ye atelier n'o ko fɔra i b'a fɔ ko kalanbolo i b'a fɔ ko ɲɛfɔli i b'a fɔ ko dɔnniya di i b'a fɔ ko hakilila falen sɛbɛnnikɛla ko hakilila falen bɛ tali kɛ fɛn mun na min kɔni ye ka kunbɛli kɛ joona sabu k'a yira k'a fɔ fɛn fila bɛ yen ni o ye inondation ye ji ka bala ka wuli ni ka don maaw kan garange n'a kɛra a masiba n'a kɔlɔlɔ a bɛ se ka kunbɛ cogo di mun de kan ka kɛ ɲɛfɔli la mun de kan ka kɛ ka min ye a baarakɛbaaw dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko lajɛ tun b'o kan o kɛrɛfɛ min ye incendie ye n'o ye tasuma wuli ye tasuma mana wuli adamaden ka yɔrɔ la i kan ka mun ni mun kɛ mun kan ka ɲɛf'i ye min ye expert professionnel ye garange kulu de ye ni kalanbolo ta ni ka ni maa 60 sɛgɛrɛ maa ti kocogo dɔn ni ji kɛra bala ka wuli don min na ni ka don maa min ka kunbɛnli min kan ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye walima min ye san ye o tuma min kɔni n'o cayara ka don maaw kan min kan ka fɔ ka maaw labɔ jiboli siraw ɲɛ walima min ye tasuma ye n'o ye maa min ka yɔrɔ sɔrɔ i kan ka kunbɛnli min kɛ ka kɔn sapeur pompier nali ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko walima ka sapeur pompier wele ko kalan tun bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan min ye gouverneur ye ale ka directeur de cabinet ye i b'a ye k'a fɔ ale kumana kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa 60 min ɲɛma tɔmɔnen filɛ garange n'o ye diinɛlamaw ni dalalamaw ye ko k'a yira k'a fɔ ni maa min bɛ fɛ ka fɛn bila ka taa di kabanɔgɔ ma i b'a di sisi fɛ ni maa 60 garange k'a yirala k'a fɔ ko ninnu ye maa minnu ye min kɔni y'u ka kumaw lamɛnnen bɛ u jɔyɔrɔw ka bon u ka barokɛdaw ka ca min y'u ka cakɛyɔrɔ hakilina kama garange ko n'u ye ɲɛfɔli kɛ a dɔ bɛ dɔ la o tuma k'u kumakan bɛ mɛn sɛbɛnnila ko n'i y'o maa 60 lajɛ dugutigi b'a la dugutigi ka kumakan bɛ mɛn sigida la a ka dugu kɔnɔ alimami b'a la alimami ka kumakan bɛ mɛn misiri kɔnɔ min ye tontigiw b'a la u ka kumakan bɛ mɛn min ye kibarulaselaw b'a la u ka kumakanw bɛ mɛn min ye foroba baarakɛlaw b'a la u ka kumakanw bɛ mɛn o tuma nin bɛɛ y'a jɔyɔrɔ fa k'a ka baara ka kɛcogo la a dɔ bɛ dɔ la ko laɲini ye min ye Segu gouverneur fɛ o tuma ko laɲini k'a bɛ bato wa ko laɲini k'a bɛ kɛ o tuma min ye Dakakunkan garange ko kunnafoni min fɛnɛ nin ye o tuma ko bɛɛ de kan ka misali ta la ni ka k'i ka sigida la o tuma ko min kɔni ye kunbɛli ye n'o ye ka fɛn kunbɛn k'o de ka fisa k'i sigi k'i bolo fila di sen kan ni ka balawu lajɛ ni ka kasara lajɛ n'a nana ka ban k'i bɛ sɔrɔ ka wuli kuma bana kunbɛn k'o ka fisa ni bana furakɛ kunnafoni filanin an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don a ka kalamukɛla ka ɲi ale Gwajibatɛ namu yɛlɛ kuntalajan a bɛ miiri o janya sɛbɛnfura Soir de Bamako mun bɛ yen a kumalen bɛ a ko cogo di maa min ye sɛbɛnni kɛ jɔnni Laya Jara a ye nin fana sɛbɛn ale ko groupe armé n'o jatigɛ wale maaw ye k'u kɛn bɛ ka bagabagalikan ta k'o ɲɛsin tɛnɛnkunkaw la k'u kana maa si sen ye u ka foro kɔnɔ maa si ka n'i biri fo ka diɲɛ wuli k'i bɛ sɛnɛ kɛ a babali cɛ ka kuma tubabukan na la peur au ventre a kɛlen bɛ jatigɛ yɛrɛ da kosɛbɛ jatigɛ bɛ taga b'u kan a bɛ taa ne dalen don an ka sɔrɔsiw la u bɛ sɛnɛ kɛ bi u bɛ sɛnɛ kɛ wala y'a ka sɛbɛnni na ko cogo di dugu min n'o bɛ tɛnɛnkun sɛrɛkili la i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ko jatigɛ ko de dalen bɛ u kan an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ka babali ta k'u sɛgɛrɛ groupe armé terroriste fɛ minnu tɛ sɔrɔsiw ye sɔrɔsi jɛlenw tɛ ka bagabaga ta k'o ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw la an ka bagan maralaw an ka jɛgɛ mɔlaw wa ni maa ninnu ja k'u bɛ yaala moto la de fila ka t'u ka babali k'o ta k'o ɲɛsin an ka dugulamɔgɔw la kosɛbɛ ko maa si kelen k'i ka na taa foro kɔnɔ o tɛ jɛnɛ ye dɛ u ye nin kuma fɔ juma tɛmɛnen nin groupe armé maaw ka taa an ka sɛnɛkɛlaw ka t'u baba u ka dugu la yakuma b'a la i b'a ye sa k'u tɛmɛ n'u ka kɔrɔfɔ fɛ ko baara kelen n'o ye ka daba ta wala ka t'i ka bagan gɛn wala ka taa jɛgɛ mɔ k'i kana kɛ dɛ k'i kana kɛ dɛ k'olu pɛrɛlen don ko bɛɛ lajɛlen de fɛ yakuma b'a la nka jateminɛkɛla camanba de bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ degun de ye an ka sɛnɛkɛlaw ma tɛnɛnkun yanfan in fɛ ko sabu ni nin ko tora ninnu ta la tan ko da dumuni sɔrɔli k'a bɛna gɛlɛya yakuma b'a la k'a bɛna gɛlɛya an bolo
ala namu ko u k'a lajɛ nin waati u ka baaraw kɛ yafama b'a la ka olu to yen u k'u ka sɛnɛ kɛ u k'u ka bagan mara yafamaya b'a la yaasa da dumuni a bɛ se ka sɔrɔ cogoya min u bɛ nin fɔ tuma min bɛɛ kɔni b'a dɔn ko samiya daminɛ waati k'o de ye nin ye yafamaya b'a la k'a ko n'a dun tora tan k'a bɛ gɛlɛya population bolo population min ta ye sɛnɛ ye jɛgɛmɔ bagan mara ye ko wa hali kasabi sɔrɔli k'a bɛna gɛlɛya sɔrɔ la yafama b'a la dugu min balo ye sɛnɛ ye dugu min balo ye bagan mara ye dugu min baara ye jɛgɛmɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra k'e k'a fɔ ko kan'a ka baara kɛ k'i bɛna degun s'u ma k'u bɛɛ balo b'u ka sɛnɛkɛforow de la o de la ko ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to ala la an ka sɛnɛkɛlaw bɛ t'u ka sɛnɛ kɛ wa dɔwɛrɛ tɛ ni maa ninnu k'u bɛ taa ka taa sira de da mɔgɔw ɲɛ ani mun na jaga dili jagoya n'o dun kɛra tuma dɔ an ka mɔgɔ population bɛ muruti n'o murutira o fana bɛ na ni gɛlɛya ye Moti région in na an b'a fɔ maa si k'an ka jamana silamɛ jamana ye silamɛ b'a kɔnɔ chrétien b'a kɔnɔ tontigi b'a kɔnɔ n tɛ fɛnna b'a kɔnɔ an bɛɛ de ye masa jalakibali ka bɛɛ b'i ta kɛ ka dan i ka hakɛya la tasira a ma fɔ maa i ka jɛgɛ minɛ maa la e bɛ taa jɛgɛ minɛ ni hakilina jumɛn ye bamancɛ wale jɔn y'i ci baarakɛbali a filɛ dɛ ninnu yɛrɛ so ni bingannikɛlaw de bɛ kuma la o ma bɔ ni filɛ ka nin min kɛ ko an tɛ taa sɛnɛ kɛ a k'a ka gɛlɛn sɛnɛ bɛ kɛ ni ala sɔnna armée bɛ taa sɛnɛ bɛ kɛ hali kana fɔ ne fila kuma la sisan o y'a sɔrɔ mobili wulila o ye tiɲɛ ye o t'a sɔrɔ doronin wulila ka ban yafama b'a la ka nin dagaju kisɛ bilen ta ka bɔ an ka dugudenw da la u ka se k'u ka sɛnɛ kɛ u da dumuni ka sɔrɔ balo ka sɔrɔ feereta ka sɔrɔ dunta ka sɔrɔ yafama b'a la o de kumana tiɲɛ la ko ni nin ko n'a lajɛra ko a bɛ fisaya dugudenw ma yafama b'a la yaasa u b'u ka sɛnɛ kɛ cogo min na sɛbɛnfura an y'a bɔ sɔrɔden mako kɔnɔ u ka bi bɔli laya jara a ka sɛbɛn don Elhadji n'i ye dununi golobakan ye n'a bilatɔ ta faratɔ don bamanci bɛ bamancɛ wale mun na Elhadji nin ko nɔgɔtɔ don ni ala sɔnna ala bɛ nisɔndiya ni sebaya ala b'a di Mali ma Elhadji an tɛ kuma ala kɔfɛ dɛ jɔn o tuma jɔnni ye jɔnni ye i bɛ ko ko kɛ i b'i sara ala la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ni ala ma sɔn a tɛ kɛ garanke o tuma min ye ala ka sebaya d'a ma ala ka sebaya ni nisɔndiya ala k'o di Mali a marabagaw ma min b'a to maliden bɛɛ lajɛlen ka wa fɔ n'o tɛ bamancɛ wale k'a to dugu kɔnɔ a bɛ min tiɲɛ dugudenw ye ala de b'a dɔn kini hakilina wasu n tɛ se ka nin kɛ n tɛ se ka taa nin yɔrɔ la sira dalen bɛ ɲɛ garanke o kini o bɛ min cɛ adamaden ka adamadenya la o bɛ min cɛ nafasɔrɔ sira la économie na ala de b'a dan yɔrɔ dɔn o tuma ala k'an kisi nin bɛɛ ma ala k'an bɔ nin kɔnɔ garanke fɛn banbali jate dɔn kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ bi alamisa garanke nin bɛ fu siri o dan na ni fu dun sirila an ka baara la an bɛ waleɲuman dɔn ni barikadaw de kɛ k'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnnikɛlaw de don lamɛnnikɛla singabali ɲinɛbalo an ka maakɔrɔ maa minnu bɛ retraite la seri min b'u la o de ye arajo ye min ye kunnafoniw ye k'a tɛntɛn k'a woloma garanke min y'a lakika ye ni k'u sigi k'o lamɛn u bɛ se ka nimisi wasa ni wasa sɔrɔ cogo min na min ye hali mɔdenw ye o waati kɛrɛnkɛrɛnnen n'o sera olu bɛ gɛn ka b'u kɛrɛfɛ a ye bɔ yen arajo jigin fo ka waati sera n'o y'u ka kunnafoni di waati ye o tuma min ye maakɔrɔw ye hali bi ala k'u mɛn o lamɛnli la ala k'u kɛnɛya banajugu minnu b'u la ala k'o ta ka bɔ yen ala ka nisɔndiya d'u ma yarabi ala ka fɛn d'u ma fɛn min b'u dusu suma janko fɛn min bɛ sigi u sigiyɔrɔ la garanke san bɛ tigɛ ka to nkomi ye n'an ye foli kɛ ka ɲɛsin maakɔrɔ ye garanke min ye arajo tigɛ fo kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ maa dɔ jɛra ka baara kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru o bɛ ji b'i bolo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye arajo tigɛ fo fisali YouTube o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Amedi ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan nin bɛ kɛ kuma bɛɛ o ye tiɲɛ ye nka fila misitanw don u tɛ misi bere yɔrɔ dɔn u tɛ misi gɛn dɔn hali u tɛ nɔnɔ min cogo dɔn fo ne y'u dogo nin bɛɛ la e min ye cɛ kelen bolo caman ye pɔntini biyɛnni diɲɛ baara bɛɛ e b'o bɛɛ si dɔn fo n'i y'u dege misi gɛn na wa n b'a dɔn i bɛ se k'o kɛ garanke o tuma yan'an bɛ wuli foroba kunnafoni bɛ kun cɛ ni ala sɔnna sabu an ye jɔnni an bɛ laɲini kɛ ala fɛ waati bɛɛ o tuma sini fana don duman ye kunnafoni taabolo la a kɛtɔ b'o kan sɔli ala Muhamɛdi